Bi ame civil la novembre kalo kleta ani duru samba flamuga ani duru fulibe au ye faw sigoro la amunu be kan laje mali kono mali koka. Kunnafoni damne la ni ye a san fila ye novembre kalo kleta ani nani o la ɲɛnamalen do an ka jamana kɔrɔ fan fila fɛ ka da kan an ka jamana fintigilakaw kɔni ye kidaleri marabolo ko o bɔ Bamakɔ ci wale tigilamaw ani jatigɛ wale tigilamaw yɛrɛ kɔni bolo min yɛrɛ la dugumaw yɛrɛ kɔnɔ sera ka segin ka na u ka dugu kɔnɔna la u bɛ u ka activité quotidien kɛ ka sɔrɔ basi fosi ma u sɔrɔ o kɛra sababu ye kunungo o san yɛlɛma filalan kama min ye a san filalan bɛ kɛ ka bɛn ni kunungo ye Kidali dugudenw kɔni bɔra k'a la ɲɛnamaya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛra ni ɲɛnajɛw ye ani nisɔndiya kow caman kɛli ye. An ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye dalaliba dɔ kɔni kɛ fɛn min ye taji yɛrɛ kɔni bolibagaw ye an ka jamana kɔnɔna la baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bolodala fɛn min ka dɔn ka fɔ dɔgɔkun kɔnɔna la min yɛrɛ la an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye ka dɔn ka fɔ couverture sociale dɔw kɔni ta ka ɲɛsin chauffeur ma minnu yɛrɛ kɔni ka baara tajiw yɛrɛ kɔni ladonni an ka jamana kɔnɔna la ni o dɔw kɔni bɛ tali kɛ fɛn min u ka se ka don anam na ni o bɛ se ka tali kɛ banako kɔni sira fɛ u ka se ka ta en charge wa min yɛrɛ fana kɔfɛ a yirala ka fɔ fɛn min ni mobiliba bola minnu ni ala kɔni ye ala tigɛ ko u dɔw yɛrɛ kɔni ka to i ka dɔn ka fɔ dugutaga siraw fɛ u ka baara hukumu kɔnɔna la ko u denw kɔni bɛ fara jamana ka pipilu yɛrɛ kɔni kan ni o yɛrɛ kɔni ka bolo fara o bɛna kɛ o na pima yɛrɛ kɔni ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna baara nun don ka sanga ka bɛn ni san 2027 o kɔnɔna ye o la hali ni fɛn min ye mobiliba bola minnu kɔni bɛ to siraw kɔni fɛ u denw bɛna ta jamana yɛrɛ kɔni ka charge la. An ka jamana kɔnɔna la haute autorité de la communication haki ni o ye an ka jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmayasoba ye ale kɔni ye a yamaruya kɔni di ko ka a minɛ novembre kalo tile 13 la ko fɛn min ye faransi ka jabaranin so fila ko o yɛrɛ kɔni kana bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ LCI la ani TF1 min yɛrɛ kɔnɔna ko u k'a tigɛ ka bɔ an ka jamana chaîne bɛɛ lajɛlen na jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kunnafonidiso ninnu kɔni bɛ Canal Plus de sanfɛla la k'u ka tigɛ ka bɔ Mali ka bouquet la. AES kunnafoniya kɔnɔna la mta Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔni ye opération dɔ sigi sengani a bɛ fɔ ma ko opération zéro manja a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka delili kɔni ka dansiri kɛ o la Burkina Faso jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni na jamana yɛrɛ kɔni fintigilaka dɔw kɔni wulikajɔ kɔni kɛ garibu karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u b'u ka kalandenw bila ka taa delili la u ye o karamɔgɔ caman kɔni minɛ ka taa u bila baaraw yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ tali kɛ fasojɔ baaraw la o dɔw la dɔw yɛrɛ u bɛ dingɛ senw na ani baara wɛrɛ min yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko fɛn min ka se ka delili yɛrɛ kɔni dabila ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la. Dinɛ ko ta bina ko ka an ka jamana chrétien dinɛ tigilamaw ka hejiba min bɛ kɛ san o san kita marabolo kɔnɔna la ka sangani ɲina lahalayaw ye ni o bɛ tali kɛ taji sɔrɔ ko gɛlɛyaw la an ka jamana chrétien dinɛ ɲɛmaaw kɔni ye a laɲini kɛ ka ɲina eji kani ko o bɔ a ma walasa ejidenw yɛrɛ kɔni kana dekunbaw yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka da kan u ye a yira ka fɔ jamaba de bɛ bɔ ka i kun da kita yɛrɛ kɔni ka ni eji wagatiw sera nka ni bolimafɛnw kɔni tɛ ka se ka boli ka sabu kɔni kɛ taji sɔrɔ ko y'a gɛlɛyaw ye ko bɛna se ka kɛ sababu ye ka dekunbaw yɛrɛ de kɔni don eji kɛcogoya olu la o kama u ye ɲinata bɔ a ma an ma fɔ ala ka san wɛrɛ yira an na. Docteur Modibo Sako ni ale kɔni doctorat fila bɛ a bolo sariya kalan ni o kɔni ye droit ye ale kɔni sugantira ka ale kɛ OCLEI yɛrɛ kɔni ɲɛmaa kura o ye min yɛrɛ kɔnɔna ale ka nin sugantili kɔni bɛ tali kɛ ka da kan fɛn min ye sariya o ɲɛdɔn caman bɛ a la wa minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ walejugu caman kɛlɛli yɛrɛ kɔni ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna o la o kama jigiya kɔni dara ale kan k'ale suganti. Isa Kawjimini ale kɔni conseiller national kɔrɔ ye ale kɔni kɛlen kɔfɛ ka san kelen kɔni kɛ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ ale bilala Isa Kawjim tigɛ kɔni kɛra ale la ka sanga ni novembre kalo tile 13 san 2024 ka sabu kɔni kɛ a ka tɛmɛni dɔ kɔni ye an ka jamana jabarani so dɔw la min na a ye kuma dɔ fɔ ka taga an ka jamana yɛrɛ kɔni tɔɲɔgɔntɔ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni marabagaw olu kɔni ma min kɛra sababu ye a ye yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ a kun ɲangira ka fɔ a na san kelen kɔni kɛ kaso la a datugulen don wa kɔfɛ a na bɔ ni san kelen tɔ juru ye o san kelen kɔni dafara ka sanga ni juma do o san kelen kɔni dafara ka sanga ni novembre kalo tile 13 tɛmɛni alamisa do san 2025 Isa Kawjim ala bilala ka taa a jabala la.
Kasangani taji soroko gɛlɛyaw ye o kɛlɛmɛ sababu ye ka dekun kɔni do jisanuma o sɔrɔli ko la an ka jamana marabolo dɔw la ni o bɛ tali kɛ Mopti ani Kucala yɛrɛ kɔni na ka sabu kɛ ni taji soroko gɛlɛyaw ye a kɔni yɛrɛ la ka fɔ ni dugumaw yɛrɛ fɛ ko u kɔni tɛ ka se ka taji u kɔni tɛ ka se ka ji sanuma ni a bɛ fɔ ma ko eau minérale ka se ka o yɛrɛ walima eau potable ka se ka o sɔrɔ u sigiyɔrɔw la. Mamunu kɔni bɛ ni olu y'u ka sɛgɛnna fiɲɛbɔ yɛrɛ kɔni laɲini kɛ u yɛrɛ ka a daminɛ san 1991 wagati la ka na bila san 1992 fo ka taa se san 1993 wagati la olu kɔni ka hakɛw olu kɔni segira u ma ka sangani ka dɔ ka fɔ kunungo kunnafoniyaw kɔni carili ye fɛn min ye UNTM yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye an ka jamana baarakɛla olu ka ɲɛmayaso dɔ kɔni ye min yɛrɛ la a yirala ka fɔ ko u ka hakɛw bɛna d'u ma wari min ka sababu bɛ taa e jɔ fɔ wari miliyari 9 bɔɲako la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniyaw ne bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.